Nga dusma gonia nga jamana o de jogina Mali ma foyi ke machila Mali bi ka kɛlɛ de kɛ pour que ka se ka yɛrɛ bɔ kɛlɛ mu jagoyara anw kan an nana bi k'a jira diɲɛ na ko mun kɛra Mali la a ma bɛn denmisɛnw a y'an ka kuma lamɛn pour que aw ka se ka taa so aw ka se ka taa ɲɛfɔ parce que mun bɛ ka préparer Mali contre la an ma kan ka sigi k'o filɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ diɲɛ na n'i y'a mɛn i adamaden ye n'i y'a mɛn i bɛ dugukolo la jamana de bɛ yen aw ye kuma faamu wa d'abord n b'a daminɛ k'aw fo ka presse bɛɛ fo an ka finilatigi mɔgɔ mun bɛ yan dɛ an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ yan policiers minnu bɛ yan depuis kunun u bɛ ka ambassade protéger u kan ka fo a ye tɛgɛrɛ f'u kun ça c'est un exemple pour le monde entier que le Mali n'est pas un pays belligérant. Mali te jamana ye mun bɛ kɛlɛ fɛ n bɛ bi aw cɛla ka n ka dusuma kasa yira k'a fɔ bi fɛn min kɛra Mali la c'est une insulte pour le Mali et c'est une offense pour le Mali et pour l'AES bien sûr barisa n'i magara Mali la i magara Burkina la n'i magara Mali la i magara Niger la donc bi an bɔra ka na n ka dusuma kasa yira k'a fɔ fɛn min kɛra dɔgɔyama de don Mali la donc a tɛ ɲɛ bi a tɛ ɲɛ sini donc o de y'an sɛbɛn a ye tigɛrɛ fɔ kosɛbɛ aw yɛrɛ kun. Mun yɛrɛ tun bɛ k'a fɔ k'an ka négocier olu yɛrɛ kan ka maloya bi sabula bi an ka dɔn ko mun kɛra Mali la a bɛ dɔw bɔra ko nin fɔlɔ Mali tɛ nin ni Mali Assimi ka Mali précisément Assimi ka Mali mɔgɔ tɛ se ka tulonkɛ la tuguni an b'o de fɔ maliden bɛɛ ye malgré tile ka farin malidenw bɔra ka na yira diɲɛ na wa ni bɔli dan tɛ nin ye dɛ an y'o de fɔ nin ye ko daminɛ de samedi ni Ala y'o fana yira n na malidenw bɛɛ bɛ bɔ région bɛɛ la k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko mun kɛra Mali la k'a tɛ kɛ tuguni wa an se ye mun fana ye an b'o kɛ nin ye kangarida ye k'a di Algérie o jamana bi attaqué an ka jamana in na Ablaye Mayiga o de fɔ Nations Unies kan ko n'i sera Assimi ma k'i b'a dɔn Assimi ɲɔgɔn ba de bɛ Mali kɔnɔ. terroriste fɔlɔ ye Algérie y'a ka terroriste bɛɛ ladon Mali kɔnɔ a tun bɛ fɔ o ma ko le fils Algérie le fils bila ka don Mali kɔnɔ fɛn fɛn bɛ k'an ta kɛ yan a bɛɛ ye Algériens de ye donc an b'a ɲini mɔgɔ si kana sigi dɛ an bɛɛ ka wuli ka ɲɛsin Algérie ma awa an ka dugukolo a sibiri ɲɛ kelen a tɛ taa ni Mali ko de don Azawadi bɛ Mali kɔnɔ Azawadi tɛ jamana wɛrɛ la Azawadi bɛ Mali kɔnɔ donc ka ɲini malidenw fɛ ni ne b'a yira k'an m'an ka élection kɛ tuguni élection tɛ nin tuguni Mali kɔnɔ fo nin ko de ka ban ni mɔgɔ min bɛ taa élection kɛ o ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni kɔni an bɛ nin kɛlɛ kɛ fɔlɔ yanni ka élection se donc o de kosɔn maliyɛn aw de sini ɲɛsigi dɔ ye denmisɛnninw de sini ɲɛsigi ye Ala k'a to sini armée bɛ cogo min na an bɛ armée fɔ u ka ninnu gosi ka bɔ yen awa u nana ni misiri mun ye o don na u ka essayer fo k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn b'an bolo hali bi u t'a dɔn ko fɛn b'an bolo fo armée fo Algérie k'a dɔn k'a fɔ misiri b'an bolo mun ka jugu n'a ta ye.